Bange badua Jabira. Malien minumbi Côte d'Ivoire ou baka lame. Boufou. Ndoro Gabon. Libreville. Anga fuli bouye. Tripoli Libye. Anga fuli bouye. Minya awekado ka fuli anitone ka lase. Togole ou bela jilema. Wati na no baka lame. Lomé. Amboufou. Ambe fuli ntone lase. Pointe Noire. Baraza. Malien defense baka name. Parafina gunga mimbe awekado la Guinée ani Sénégalou. Ana yoro chaman fenfen sokoledu. Nura FM na anga fuliba bela jile bi konondo ani nani tomi murumuru duru okumandoko unafuni otansiki kuya bismillah a partager a partager neya ay netalabi etalabi ay la ka demeke ndoko bashite minya way kaddo suraga bugu peli ye sabalisa idilla mi delire sabali idilla bon désormais ibentu wa mbitui ebito kan goshili minga bidabla ni toy bi mayela ka fami make kwa mayga do u goshili bidabla bi ko na bidabla e bidron ama don sentu ko la jatem na kala yake kuma ya ba ne fana ta dabla idilla Ndambita mbisi tuguna atrori tuguna ka fasiri ambata ko dise ngono sebe minangwa mako awikado Nouvelle Horizon ngayena ngata tuguna fe kire koroke minya assurance sinar agence Medina Yusuf Maiga wati na anaka barakela belajile ambu foku wali mando nga ani wati ko ne ko ni chesiri ko am Maiga c'est tout c'est fini kuna funi ambita minya awikado jamana nyama minumbi no be sede wotola ko kaluta anifla ni kaluta ani woro ukemaka awekado kadamene kalutani flaka ta kalutani woro kaga awekado usugandilike utemenengo kabui mi ukapembe mimbe aundala nu ukagerente ndo halibi gerente awekado ukembaka usebe aundala parce que ba ya jira kafo kelembo ko 70 aundala ako conférence mimbe na be conférence de chef d'état ani gouvernement na be talike communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest so CEDEAO union zoro awekado ka kenebelebele kana be ko session extraordinaire akara juma do kalo klimuga ani duru san 2022 akara yoromi obegana aboko fo nyama ya kumbe mami mbulu oyeje kulu nyire nyama bay no be nana akufo adona be okufo akosome mimvleni minyi conférence des chefs d'état et gouvernement ukani ngulika joyi awekado akoni kera wati la wati minni awekado ko gelal do kosobe ngabi nyeshin dugu minuma kele abe mali ko fo Guinée Conakry ani Burkina Faso ba nunu taru sigi nywandala ubseka ni ndugu nu sugu manje chugumi ka ko beke c'est tout c'est fini ako de strategala minye ni ngubela jile ayira ka fo ubejete mino dike politique yere bunanguka ani tabulu yere ka ali ni Guinée ani awekado Burkina ko yelmana chugudi ni wati laba nungo nana jango te ka damine awekado février ko kle saba en 2022 nyoanye minge okofe ikado ka fo jamana nu ako be chugudi kanye soro lawa laba yombe chugudi fo ka se ka nyesoro ako bela jile faralende nywanga gouvernement min be ani chef d'état jamana nyima sedi wo tola lu ya jira ka fo minya awekado aunga jamana ko no be ba mali ba ko fo ndo ko ngoni asiba ko gelali sabu wati be minya awekado situation abeka chunchugo mi abeka chunti yoro ka gela chugo mi abeka gelati ako de kama awekado lu ko nyembe mina odi ka fo sedi wo ka malaba mimbe nu ya chi kana onfea kalu kletani shey kana se akle mugana na ne aunga tradition nyama uye nyoyi kado ka fo sedi wo ko ne kunjela nyini doke nga ula nyini ko nana aunga tradition maminu mbembi ule kuma chama taka nyefo sedi wo mo nyina ga ka gushi minya awekado ye wati sabadi duma wati mingonnana bara obuseka ke asabana na kunje mina o kalu muga ani nani no be sanfla no be okufo parce que ba ya jira odila kafo minya awekado conference minna kera sedi wo tola awekado ukoni ya jira kafo wuli ka joka ketelela ka fere ani dabalu nyini mimbi se ka to jamana imbi bobulu la non de jamana imbi lama ka se bakoro gelalidu chef d'état minumbe no be sedi wo tola koni awekado uniso ngwera ka mabbe uma amaju yichula minna aunga jamana nyama no be tradition nyama kufo ashimi goita ntwama minna amaseka ye awekado kene ngonala ntwama akaye balia o mabbe uma chukushila ako de strategala minya awekado ningo bela jire uye fuli ani tanuni uyo takanyeshi uyera ka chidi manno be gudlo ku Jonathan kufo ani ka sigi minna bula uraje minna bula uye ka jo minna be ka ke ba mali ba ngonna na ku ya fuka wali man nga halibi yo sizi minga ode ka fo CEDEAO Union Africaine lu bela jire ka wuli ka jo no ka chesiru konnana uya ye ka fo wati mingo di be mimbe se ka di malima kuma yere tala fiu uye kaluta ani fly note minya awekado CEDEAO minya awekado CEDEAO ukalni
min laɲini u y'o kɔni pɛnpɛn k'o ɲɛsin anw ma u bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen u y'a jira k'a fɔ min ye awayika dɔ sanction minnu bɛ n'o ye ɲanginiw ye minnu bɛ anw da la o ɲangini ko fɛn di bɔ a la awayika dɔ fɛn di fara kan a bɛ to a cogo in de la parce que kaba ko a ko nin ko in ye min ye a bɛ maa kamana gan kosɛbɛ CEDEAO filɛ ka nin waleya minnu ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma a bɛ maa tɔɔrɔ a bɛ maa dimi a bɛ maa kamana gan fasiri filɛ min ye awayika dɔ Tuguna Traoré Nouvelle Horizon u ka bidon bɔli i bonya b'a la n dɔgɔ. Marama nyama bonya asebekoro jarani bismillah interview bamako eba ale samaka gerna mamu kubonna kono odi Dauda Dumia ako alibi kanyeshi munye CEDEAO keleme ka nyangili mutani ka anwa jamana ka asegere Dauda aye ningali tumini ka asigi sogodaina ako anwa jamana nobe ba maliba okofo eko alibi anwa ni CEDEAO ka asigi kuma wa anwa negocier ni CEDEAO eblewa aye ningali tumini ka asigi fatriba ka fola ako ni ko inda temina ka alaje CEDEAO ira tariku ni ya jatemina ka alaje CEDEAO ira ka CEDEAO nyama ibina ka foko ajubaju bora anwa jamana konnala no be ba maliba okufo 1975 mamunu kumiga anwa jamana mara ule de kera sababu ka mirna ne aklina tauta wala samu CEDEAO ko abisega sigi singa ntukumuna kana manya ka foko dengurani ko abununa dengurani ko atagamana wa dengurani na apana mamun kera sababu ka dengurani ira ka abange dengurani ira be faka ke gelaye oma beninga na ke onni mali ni CEDEAO anta siai wallahi ka fola ako mu jamais kalo kle kononto ako ni akli bala me CEDEAO we nyangli bere do taninka on segere nyangli bere munu ya ira ka fo ko mu kalata munu bulu dale mundu no ko me afrika lo kle mungo an wolon vla ko fo ko kalata en ko on na sega ko tuko shila ko nan na ku bena we nyangli do taninka an jamana ka asegere o nyangli fe njumali ya ira ka fo ko mu an ministry munu fana be fo ka ta fara mu nya an fa asente ba do be yo luka na folo munu be mu jamana ko ka nyama uyu bulu da obeka aka yaka klaka ira ka fo te sega bo an jamana kono tukushila nga ta jamana wora okam na manya ka fo ko munya an marabaw mirna tani aklina ta mumbula o de jamana abisega bo gelya kono la tukumna CEDEAO pempen no kala ta koinga oroni be ibena ka fo ko munya Assimi Goïta anaka gouvernement yo wuli ka joke ni ka assise nationale de la refondation mali do ngata u felata ni ka ajira gelya munna be jamana en kono la mali la jolo jugu bamun be joli jugu bamun be furanyuma obisega soro ala tukumna siratika la anana ka fo ko me transition ko san kalo duru kalo woro fo kata blamu san duru la ma ko kata ka dis transition ma wati munano okoro fo ko ni na atraka CEDEAO ma usegere kalo woro ni kana bla san duru la nyama o maku felata kuy woro ni be ku nyangli wora ni ko takanwa jamana ni ka asegere ama fo nyangli ma embargo yo frontière u bela jelen ko odatugu una on chelala patriba ka fola onata be ibena ka fo on maraba mu bolo jigi abada yo wuli ka jo bela jelen bla senga wala sa munya on CEDEAO ye amsega foka be obisega na ani nyogon chela tugumna o siratika la ambura sandurula ina fo yera fo tugumna anana ila soro sanfla o konala onata be mu CEDEAO koni utefego o korofo en koni ka ama o kulola o ka chide na ba munno o boda no be gurlok Jonathan ko fo munye masigalo kleta ani segin kanabla akletan konodona kala mugani nani munno o foro onyana yama o mako o fela koyi patriba ka fola uye nywanye munge masigalo kle mugo ani duru temenen o maso munye amar koyi o maso abuli ka bo jamana en kuma koyi ka fatriba ka fola akwa me domine na foko bi wali den chama ne bigi ire nyininga o kuma na munye CEDEAO abisira flata majmenila o kuma na munye CEDEAO munjmen na munye adesen no ki klen jamana ni nyonji la kola fatriba ka fola akuni yo ko njetem na kalaje jamana chama mbe ni wati na oliyo kudeta oke akuni tera Burkina Faso munye kudeta akere la jina Guinée Conakry munye kudeta akere munye Guinée Conakry ka ire yo ka asisi munnu ko obara ko burda nyama ko munye olira makala dunyina fola ninga besida ko ko mako olu buga ko ra ko onyeni ako munye Burkina ka olu fana ko liya ira ka fo ko munye olu ka transition ko san saba nywana onata be munye CEDEAO fene nyanga kama nyangilita ko olu segere yesige munga masikalo kile munga ani duru nyangili mutani nga Burkina ka segere ya la ni Burkina fe munye ko president ko mbe no be kabor ko fo ko ferem dabal ka bolo ka sega bo kabor kana to muna ga Burkina ka san saba nyama be na ka fo ko me CEDEAO maw ul fana makala du nyina ninga bena aye aku ye kalo woro yo di lajne ko ma ko ga ferem dabal bela dilenke fanga ka sigi amina ko nala ga mu ye lajne masagai o fana yera makala du nyina ninga benu uye wati krengara le yera omo ofunya na patriba ka fola aku na manya ka fo ko ni jamana mbela jele kuda tare kera ni jamana mbela jele na aku na manya ka fo ka be nyangli bere ta ka besegere ka ta ka ni jamana sabab bela jele ko osegere ka patriba
mun ye Dawuda Dunbiya ye a ko siga t'a la anw ta in ko siga t'a la ko anw ni Faransi gɛlɛya mun bɛ anw ni Faransi cɛla la CEDEAO bɛ o gɛlɛya de ta ni ka anw sɛgɛrɛ o sababu kɛ Faransi y'a jateminɛ k'a ye n'a ma wuli ka jɔ kɛ n'a ma pɛnpɛn kɛ CEDEAO kan ni Faransi bolo bɔtɔ jamana ko la a ko mun ye CEDEAO ye k'a bɛ Faransi ka kɛlɛ de la Patrick Ba ka fɔ la a ko o misali jɔnjɔn yɛrɛ fɛn jumɛn waati mun na anw ka marabaaw ye hakilina ni miirina ta mun ye Faransiw ka média minnu kun bɛ n'o bɛ RFI ko fɔ fo ka taa fara mun ye France 24 kan k'u gɛn ka bɔ anw ka jamana o kɔnɔna la o yɔrɔnin bɛɛ mun ye Faransi masakɛ n'o bɛ Emmanuel Macron ko fɔ ɲɛma a sɛbɛkɔrɔ dimina a y'a yira k'a fɔ ko min ye a bɛna CEDEAO maaw wele kojugu ka gɛrɛntɛ ni k'a ta ka anw ka jamana ni k'a sɛgɛrɛ hali bi Patrick Ba ka fɔ la a ko CEDEAO ye o sigi mun kɛ mars kalo tile 25 siga t'a la koyi mun ye Faransi ka baara k'u y'o de kɛ Faransi masakɛ ye kɔrɔfɔ mun fɔ ɲɛma k'u taara o sira de fɛ nka Patrick Ba ka fɔ la a ko an bɛ don min na n'a fɔ ko bi anw marabaaw n'o b'an ka autorité ko fɔ ɲɛma k'u kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye u mana taa diɲɛ fan o fan malidenw b'u u kɔ ko waati sera nin CEDEAO ko in yɛrɛ a tiɲɛ n'a nkalon u k'a ɲɛfɔ CEDEAO maaw ɲɛna n'an bɛ bɔ a la pewu an ka bɔ a la an ka an yɛrɛ ɲini kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye Inter de Bamako ale kɔnɔ Dawuda Dunbiya ale sɛbɛnnikɛla ye Marama ka ɲɛma i bonya o b'a la ndɔgɔ awa i k'a dɔn an bi taa an ye bonya diyara n ye Idrissa Mayiga kɔrɔbɔrɔkɛ an b'ale ka fasiri ta a bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an k'a ma ko le repère gɛlɛya min bɛ anw da la min ye Mali awa i k'a dɔn a ka gɛlɛya ɲininkali tun bɛ de sigilen don an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an ka musalaka kuma dabila an ka ɲɔgɔn ɲininka CEDEAO yɛrɛ awa i k'a dɔn a bɛ mun de nɔfɛ Mali ko la a k'o ɲɛfɔ an ye an k'an yɛrɛ sɔrɔ a ko n'i ye jateminɛ kɛ u ye wulikajɔ min kɛ i n'a fɔ i bɔra k'i da don min na kalo tile 25 san 2022 min n'a kɛra awa i k'a dɔn a kɛra jamana kan jamana ɲɛmaaw kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nka u ye ɲɔgɔn ye kɔrɔlen minnu kɛ maaw kun hakili la k'a fɔ ko fiɲɛ kura bɛna bɔ awa i k'a dɔn o ko kɔnɔ dɔgɔw ma tɛmɛ kɔrɔlen ninnu kan dɛ n'u ma dɔ fara jigi waro kan foyi den kelen awa i k'a dɔn o ma bɔ jigi waro kan sabu maa caman kun bɛ yen minnu kun hakili la k'a fɔ ninnu bɛ ka jamana kɔnɔdenw u bɛ k'u ka kulekan lamɛn Mali dɔrɔn tɛ dɛ farafinna awa i k'a dɔn Mali an ka CEDEAO yanfan ye a bilama jamana fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ bɛ ka mangala den fɔ ala ni gɛlɛya min bɛ yen n'u y'a ta k'a ɲɛsin Mali ma nka an sigilen tun bɛ ni min ye dɔgɔw bɔra an jigikɔrɔ tuguni u nana ka na fɛn wɛrɛ kɛ min bɛ maa kamana guwan o de kama ɲininkali to min sigira yalima CEDEAO yɛrɛ a bɛ mun de nɔfɛ Mali ko la awa i k'a dɔn o k'o ɲɛfɔ an ye a ko n'i y'a jateminɛ kalo tile 25 n'o ye 25 mars san 2022 jamana ɲɛmaa minnu filɛ nin n'u bɛ CEDEAO tɔgɔ la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min u ye ɲɔgɔn lajɛ min kɔnɔna na u ye hakilina ni miirina caman ta ne ka ɲɛsin ba Mali ba in ma a ko awa i k'a dɔn min ye Mali ninnu y'a jira k'a fɔ awa i k'a dɔn gouvernement a ka wulikajɔ de kɛ kalo 12 ani kalo 16 fɔra i k'a dɔn u ka sinsin o de kan baara ka kɛ ni o de ye wa u ye laɲini minnu kɛ janvier kalo tile 9 o laɲini ninnu u tilala k'o pɛnpɛn ne ka segin o kan siga tɛ min na fiyewu bɛɛ kɔni y'a ye k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn CEDEAO u ka ordre bɛ bɔ yɔrɔ min o ye Paris de ye sabu n'i y'a lajɛ CEDEAO ka taa ni ka segin a n'a yɛrɛ ka ko kɛcogo a t'a yɛrɛ bolo koyi Alassane Dramane Ouattara Côte d'Ivoire jamana ɲɛma Mohamed awa i k'a dɔn Bazoum Niger ɲɛma ninnu yɛrɛ kɔni awa i k'a dɔn a ko bɔ n bɛ dugu la u y'a kɛ panbaraki pa a da kɛnɛ kan k'a jira k'a fɔ olu bɛ ka Faransi sago u b'o de kɛ awa i k'a dɔn a ye maa diya a ma maa diya dɔgɔ min yɛrɛ bɛ ɲini ka to 5 naani jukɔrɔji la o bɛ Gana ɲɛmaaba ko fɔ n'o bɛ awa i k'a dɔn Nana Akufo Addo n'a bɛ ale ko fɔ Emmanuel Macron u ka lake a ka kɔgɔ awa i k'a dɔn o tɛ tɛmɛ nin cɛ in kan wa cɛ in de filɛ nin ye ka wulikajɔ kɛ kɔsɔdani in na min ye Emmanuel Macron y'a ka ko bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan k'a jira limana bɛɛ la communiqué dɔ fɛ min ye awa i k'a dɔn conférence dɔ kɛnɛ kan ko ale bɛna wulikajɔ kɛ ka Nana Addo Akufo k'o weleli in di dɔwɛrɛ koyi a k'a lajɛ pɛnpɛnni min bɛ yen min kan ka ɲɛsin Mali ma min bɛ da Mali kan hali bi u ko pɛnpɛnni kɛ n'olu bɛ se ka min kɛ Faransi tɔgɔ la olu n'o kɛ ka se ka awa i k'a dɔn ninnu dɛmɛ Fasiri Keba a ko hali bi o ko min filɛ nin a bɛ maa caman gamana guwan message in jɛlen don koyi min ye Mali ye an bɛ don minɛ ko bi n'a bɛ fɛ sanction ninnu awa i k'a dɔn ɲangiri o ka wuli ka bɔ anw kan f'an ka wuli ka jɔ kɛ k'an suuli k'an kun siɲɛ ka awa i k'a dɔn ŋunuma min ye Paris n'o bɛ Faransi ko fɔ f'an ka ŋunuma awa i k'a dɔn olu ka ɲɛmaa ye n'o bɛ Emmanuel Macron ko fɔ walima awa i k'a dɔn le diriya CEDEAO awa i k'a dɔn olu ka laɲini don koyi n'o tɛ a bɛ faamu cogo di CEDEAO ka wuli ka jɔ ani cɛsiri sugu bɛɛ la taa ni ka segin ani don ka bɔ u b'o bɛɛ la laban min yɛrɛ kɛra kɔsɔdani in na u ni anw ka gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ gouvernement y'i cɔrɔcɔrɔ k'i soso ka na fo kalo 24 CEDEAO ma se ka na ni hali ko wɛrɛ ko kalo 12 hali 16 in tɛ dɛ CEDEAO na ni kalo 12 di wa u ma kalo 16 yɛrɛ hali u m'o chance di Mali ka se ka négocier autour des 16 mois Fasiri Keba a ko président min filɛ nin n'a bɛ transition kunna bi maaw bi jo d'a ma dɛ sabu n'a kun taara nin ko in kɛnɛ kan min kun bi d'a kan Ala de b'a dɔn o kuma ko yalima a jo kun tɛ wa tabaliya in a jo kun tɛ wa
fasiri ke ba ko akuni ko num bellaje ka fara nyonga nununga awaikado aunga jamana nyama weleli kata sedia wo tola do wara kunde koy la gushi anil la muluya kato taka awaikado jamana nyama segere aka jaka nyeshi awaikado aunga jamana bama no be malibai no be okufa hashimi anaka delegation utabariya nim malikodo maliya ko seka lafiya sedia ko seka koke koy kasoro ni shi kunte akoni ya laje bi maliyan do mbeka nyelede maliyan do mbeka chamon vomya ambe ka ye chugo mina sedia wo aka wulka jo min vleni do wara tede ube do de kachila do minga barala anu be minga wulka jo o dole do sigate ala akoni ye ngo belaje farajido ani awaikado ajenyugo ko kuma na sa inyo africaine ale be tablo minga ko bi o yi ko do ni minga libila ka to sarkozy bolo sedia wo fana be awaikado o sira kele nika ka mali toye kana di awaikado cheyima no be Emmanuel Macron ana jenyugo njugu le drian ni awaikado le trian oluna ngona chama akwa bidon mene ko bi lutte contre le terrorisme ka kele ka bo jamana ngonna la malien di on ka fara nyonga ka ke kelenye anga jamana hali adugo ni nye o kata ka di awma awnga la nyini yo ode an wode nofe ko ni sedia wo ko abe mali deme akanga la nyini minunga ka nyeshoma ode ndiye ga bidon mene ko bi awaikado nu bi fedi santa kudita ka ke mali ko o ka bugo shia ka ke binga ina fu baka la nyini chugomi wallahi ala sona ma ote fako bazirike ba ko akoti nyeti dole sedia wo ambe don mene ko bi malika gelia suba anyesira tede otanya sirla bi otanya sirla shini mali yere bi se ka choron chugomi nde sedia wo yere awaikado abodi no bazirike ba ko akot Jonathan abetani ka sege minula ni mbeye ka sega mobla flijugula afo sedia wo beka seke beka mobla tani ka sigina kana soro mimbu kono ala de adomba bazirike ba ko okuma na sa minye tani ka sege malika bobulu la tede malika seka mine ka di ajuguma ina fo farasi ani mouvement national de libération de l'Azawad no be MNLA no bo kofo idisa maiga le repère ndo ni yaka fasiri o ka bido boli ibunya bala aflede aodo de ndo sikata la de minze bena wini makoro ya fo kablo ayafo de kosobe ala kanisa bo gabinye bismillah nyama en tant que masa Allah taala be sanfɛ dugati bindu sika fuita la kosobe lob ne be mbolo do be boni ale munye meme sanogo akumara kosobe ako angata Niger nantra Niger munye Niger masaga no be Mohamed Bazoum no ale kofo to amante wa ndo Mohamed Bazoum ayi to amante ni kana ni ngwa nufo kana ni woyo mawuka tuka ni me to amante ntoko amante Toma kele de binela nyebe ya Hashimi ina Mohamed Mahamadou Mahamoud ndekele ndo eteni nyedon ni tetaru kuda nyi ngalike eteni nyedon ayi Niger uko Mohamed tuko betoma de Bokari Niger e ko fiede o may kasula nema ko Mohamed Bazoum dabaye bis nokota ayede itoma o sabe que muye Amnesty International la ira ka fo ko akeleme ka mado mine ka tu bla ka so jugu kono ka so jugu munne Mohamed Bazoum akan kasoy nyama ko kasoy ka ka jugu ode jugu adaye kasoy yira be rojume muye Niger yorombe nanga mako kutu kale nyama ale ka so jugu badi nye Mohamed Bazoum yene ya aka mabla yoroy o siratikala muye Amnesty International o le wuli ka joni ko bla singa uko segasigale doke mu segasigale munu ajabi ka boga bi masigalo kile muga ani kele ya ira ka foko munye kibaro sorola ka foko munye Mohamed Bazoum akele maka ta munye politique ma do bla ka sobongo no foko ta fala munye sorasi munu be ne jelatigi bawdo nyama akele maka tulu bla akan ka sojugu bay ngono so munanka mako kutu kale o ka sojugu bay nyama ibe na ka foko akele maka mamunu bla akona la ute jiti duma munye baloti duma ko ali kene ya kisekele nyama munye Mohamed Bazoum ye akelen ta ka unta ko usegere be bolon ko fe mamunu be kasula abolo ni yoroina nyama ko alu sobaw muso udew nyama ku nyati ga duka Allah akbar usrati galla munye Amnesty International akoni ko enquête ko abina daile anyashi munye Niger masagama no be Mohamed Bazoum ko fo anaka gouvernement ukeleme ka kana gele mutani ngabuna dama don ku segere kasobon ko na la ko enquête ko abina daile soni patriba ka fola ako munye Amnesty International mawe
namu kulo donani kibare na nyama ayu sebe korotoro uku kube wole bla munye autorité nigérienne ma ka ferani dabali bela jelenke enquête u ka ke sigalu ka ke ko munna aflane sena ka foko Mohamed Bazoum abika ta mo bla ni kaso jugu ko na lay chema dongo do nyama be na ka foko ma do de be sani kaso ko na lay ma jona do munye politique maw ko ta fara munye surasu ka ani munye terroriste ko do be nyama ko olu fena ko oba ala aflade stratégie la munye amsi raka ci de mumbe no de Ousmane Diallo ale fena sigalu ke ka mulika joke ka damusum suluke anana ka foko munye san 2021 munye colonel do kuma colonel minanga mako colonel Amadou Djibo ale kun kalama ka kudeta ni ko labe Mohamed Bazoum gama masikalo club bisaba ani kele samba fla ani samugo ani kele na manya ka foko o kudeta ko amanya Mohamed Bazoum ayeni colonel lobe Amadou Djibo ko fo ayas ina katana yeni kaso juguban ko nale colonel Amadou Djibo ne mamme domna ko mpi jiti dama munye diminiti de ama wani colonel Albi amuso atugu ye anyala akasoma shi ko anu tugu ye nyogonyela be bolon ko fe colonel kelente koy kibe na ka foko ali politiquement do fena be foko ta framu jilati ba do ka ma Mohamed Bazoum kelema ka nunu bala jile mina ka tu dogo akani kaso jugu ina ayata bla kuna abada ka foko bobna ke akalama nin kaso jugu na be kutu kale munya Amnesty International ko kuba wole bla munya Mohamed Bazoum aka feran dabali bala jile ke anaka gouvernement bolo no ngoni sinen flero muna nyama na ajorula mamu fa ku yira fa ko sabaga munya buna adamadeya ka Allah batu buna adamadeya ka adamadonga akata ka duma adu no asro mani fu me kasubongo no ka ebe sakata mawbla kasubongo na toji ite jiduma ite diminunduma ute furake nyama sangan wati bala jina kuleka ne bo kasubongo no do takai na fonu mani flani anya samaga bo munye lob ko nala me masanugo ale sabani ngala man ma ga nyama munya obala ndo bunya jaranye abena mambi foki wali mando ini chasiri limana hali bi radio Nura FM bi konondo ani nani tomi murmuru duru Nura FM kala selike ka bo kunyumani were dala nega juru sira 76 33 43 03 ndo kuna funa mbita Mamadou Esi Traoré akuma mesebe ngono sebe menangwa makun Nouvelle Horizon ndo ebi namu gelia awo enata namu yo namu ne refrata emi asebe ba fasiri ko no chugumi awo afoti anga tebe manyina okmala ka ni sababe amen Nouvelle Horizon ade kuma mbe mbisika ka Mamadou Esi Traoré akababudu ako minye Imam Muhammadu Diko jamana imbi tabulo minga kumana oka Diko ako minye aweka ni ndodun kan muyede ko les hypocrites nyama abama ka nyuma mina hypocrite ko ni niko kibo o bale mabamangana akuma kachane ai me nyuma dro mina ti fe bama kan ka chawo ibaro to ko fana ka chachu bama kan fana beti hypocrite yere ibse ka yelma chugo dola pour que fama ka koma anye koroboro yi hypocrite ko ni niko be faka fo flan nga fodu de angoni ba block no flan ka fodu o ta wabura mimbi kinki ne moi flan ka fodu hypocrite baba baba bomana dia baba ti bomana ibo donga teme jon e bomana yi o kambla sira hypocrite pajika hypocrite imbi fo chugodi hypocrite aho emu hypocrite ko jumambe ako awaikado yenanga chogosoro minye awaikado kaba ka vulima kapido ba ka vulima da folo baba idilla kana boala la kanisa baba kana boala bakino daramira ni jugu tedi ale ko ni jugu abewde de ni jugu abewi koroboro kumi an koroboro nun tumado ba kan do bikla naw asobe ako awaikado hypocrite ako ni jugu anga ablaw sirafe awaikado ko lu ko ni be dabulu menge ko bi ko jamana be olu de bulu ko awaikado ngalon tigela ko tsika foyin jengele nyuma ko tsiko ke la hawla foyin nyuma rien de bon ka tsika ajo do ko fisiri wali akuma ka changoi ato fe nga chako yo de o de kama ngu ka yelmai ako ne jate mineke ibai ka fo minye dogo ko esukuru
abe kele wi akoni jatemine ke ndo angata ninyi Mamadou Esetrori alaikum ambe Kalabanchi yaba kacha ngui parce que ko yemi yede ibo do anyima abe fencha manifo boy yele ba bla Kalabanchi fleni ni njugu fle flani ga fo fleni ni bekle ayo bashide akoni jatemine ko kuma mbita akoni jatemine ke misiri kono joddo temene aka misiri kono kutuba mimbe ni Ustaz Mamadou Diko na yake kalo klimuga ani duru temene Imam Muhammadu Diko awai kado ko awa aka maminu mbe ulunyana aye kuma ufo kuma minungo ni be ni awai kado lubeka cherifa mbela jilefe bi Imam Mamadou Diko kwa ye awai kado bolo wono ni shi jabana maraba doma ko hypocrite ani kado ngalundigelaw no yim manteri awai kado ko luko ni de faralim bi nywanga ka awai kado jamana nyama ya yoro do bi ni ko lumine awai kado anga jamana kono ako Mamadou Diko ni mfo nga mama toko fode basiri ke ba yo fana da awai kado kuma inga ako ne jete mineke minya awai kado mami mbe wati bena wulila kwa le de bike so buye ka mabaw ko lu dafri pi ako ninjen awai kado ka sigina kana tuguni de sabo akundunu na abi wati dama bo Mamadou Diko doni abeka bo awai kado nika na politique bunagu sanve ako de stratikala minya Imam Mamadou Diko jongo ala amadugo mashila tradition membe anguna bi Imam Mamadou Diko te tradition awai kado o supporter te ako de stratikala aye awai kado yere bla minangono mina membe ni awai kado abe maku ani majigi ani yere mina membe okofo ako kuma na saminyi ningo bela jili ni jetimene ke ibaye kafo Mamadou Diko koni awai kado asigina kana kabiri wati mina jamana nyama Ibrahim Boubacar Keita ale shurula ko bishi basara Mamadou Diko kunyi iden kerefe ayi dabo ko bela jili na ako ni wati daba nungo nana ambika ye doni Diko abeke kunabo akwa misali mi kuma do awai kado kalo klimuga ani duru temene misiri mimbe na be badla bugu no Diko yereka misiri awai kado akaseli mimbe na boke lingonna na minye kutubai juma do ya ufe Ustaz Mamadou Diko silabe unyena aye awai kado kuma boka bi ako de strategala aye do be ayu kori aye mado kori sabu minye awai kado jamana marabau do kui ako ne jetemene ke minye awai kado hypocrite mbisiga kan na zakado sabu atudunga akuma ka chakosobe o minye ayelmana page kan chugumi mauka famuyati ako luko ni be dabulo minge ko bi minye awai kado jamana marabawdu ako jamana ambara limbe oludo defe ako ne jetemine ke bayi fambera jilefe minye awai kado jamana ngonnana ako nga maminundu jamana kiyeni awai kado tise sabu minye awai kado jamana maralifana awai kado utise minye madobe mingo ni awai kado une personne qui n'a pas honte mamimbe na timolya awai kado ngalo tika molyo tala ni awai kado nyama ya kalfa otigila ma kwa tigila ma kwa tiseka ko nyerebo wani ala sona mafu dengele kwa tiseka ke ikado Ustaz Mamadou Diko aka kutuba ko nana ayini nguma mashina udama ayulu de tugu awai kado nywana ko beka boy nya ka intervention awai kado okono nana Ustaz Mamadou Diko ayi awai kado marabado be ayajira ka foko ludo ya awai kado ngalo tigila ude akumana akuminye ni ngoi kwa ni sababu mbe chukushila sabu minya awai kado klinia ani horoya rudibe awai kado ko bejula mambe doni mena ko bi minya awai kado andigilembe minna bi ode ngalontige mado be kangalonta kadam mawerula kangalonta awai kado nikada awai kado uyerela ambe doni mena ko bi akoni ngoi min fleni o maw awai kado yalma ubiseka kuma bo jimendi ubiseka sanayele jimendi nyeta jimendi biseka sabatini olui akoni ajete mene minya awai kado Mamadou Diko halibi kuma ambitana e dondoni ka basigi yasa from yakaseka douala akana fo karta ningeta abada dire minfo ambisiku dika nazara kana uyajira ka fo une personne qui n'est pas sincère mami mbi na clénité ne doit pas être à un poste de responsabilité minye joro do be jamana konna na jamana marilla otikilama amanga awai kado soro yoro indila ako jamana nyama minye awai kado ala le tout puissant minye adi ote alaywa alado masaindo nazara kandu masatia ako si vous mettez quelqu'un à un poste qui ne le mérite pas ko ala kuti mami mbey ne jorodama ane mi manga attendez-vous à des conséquences esigina kololo ide ouais qui siginai ça serait un échec akoni sa wabati bati soro ako temenengo kaboy celui qui ne tient pas compte de ses propos et qui ne respecte pas ses engagements maminti janto akakuma fonuna
aye kuma kan minnu di a t'olu bonya a tɛ layiru bɔ layiru bato ne peut rien construire de bon a tɛ se ka foyi ɲuman kɛ o tɛ o de t'a kɔrɔ wa a tɛ wuli un homme qui n'honore pas ses paroles et qui n'a pas honte de cela maa min t'a kumakan bato wa o mɔlɛkisɛ kelen o t'o tigilama la hali n'o y'a sɔrɔ silamɛ don et qui n'a aucune valeur de confiance danaya man ka d'a kan n'est pas capable de construire une bonne chose. Y'a faamuya danaya kisɛ kelen t'a tigi kan a tigilama a tɛ se ka ɲuman kɛ dɛ. imam côté Djiko awɔ a b'a kɔnɔ yan dɛ imam de côté ndɔgɔ min ye Mahamadu S Traoré hakilina jiginna a ko min ye o ka autorité morale mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques M5 RFP imam Mamadou Diko a ko a ye déclaration wɛrɛ kɛ o ka tuguni l'imam n'a pas parlé a ko a ye imam ma kuma fɛn fila de kama imam ma kuma sabu n'i ye jateminɛ kɛ o ye kuma tɛmɛnenw ye a ko imamu ye jateminɛ de kɛ min ye a ka dɔn fasodenw bɛ taabolo min kan a b'i n'a fɔ a ka dɔn a fanba bɛɛ u bɛ nin fanga ye a ka dɔn u b'o fɛ min bɛ ka kɛ o ka d'u ye o de y'a to imam ma kuma filanan ye min ye a b'i sigi ka fɛsɛfɛsɛliw kɛ ka jateminɛw kɛ bana in bɛ yɔrɔ min na o dɔnnen don a ka dɔn o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ni min kan ka fɔ o bi fɔ nin bɛɛ de y'a to imam ma kuma a ko a ka dɔn problème ye min ye ale b'a dɔn gɛlɛya in bɛ yɔrɔ dɔ la gɛlɛya in bɛ yɔrɔ min fo fɛɛrɛ ni dabaliw de ka kɛ min bɛ se ka to gɛlɛya in a ka dɔn a bɛ se ka jɔsi cogo min a ko yalisa bɛɛ bɛ se ka lafiya cogo min kuma ninnu a ka dɔn n dɔgɔw ka ca ka min ye fasiri kɛba a ye minnu sɛbɛn ko min fɔra kutuba la an y'a kumabaw de ta yalisa maaw bɛ se k'a faamuya n'o tɛ a kutuba dafalen o b'an bolo a ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ minnu tigɛra ka bila olu fana b'an bolo an bɛ dugawu kɛ hakilina ɲuman ala k'o di an n'an kanubaw bɛɛ lajɛlen ma limanaw ala ka faamuyaliko ɲuman ala k'o di an ma Mamadou S Traoré a ka fasiri don Nouvel Horizon u ka bidon bɔli bonya b'a la commentaire b'i bolo wa commentaire ne a yabada ayi commentaire tɛ ne bolo ɔ kuma a banna ya fama a banna ala ka ni sababa bɛɛ commentaire tɛ ne bolo a banna Malum ka ɲama hali bi an ma yira kanubaw la k'u sɔgɔlen bɛ Nuru FM de la 94 tɔmi murumuru 5 ka seli o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 ɲama n'i ye tɛgɛ dalen maa ma ɲɛ ka politique ko la i ma da tɛgɛrɛ fɔ ma Azala Express ne bɛ n bolo dɔn n bɛ bɔ ni a ye maa mun kumalen don o de Abdramane Baba Kuyate a ko mun ye DGCC na ale kɔfɔra mun ye directeur général du commerce de la consommation et de la concurrence o ɲɛmaa bando de Bukadari Dumbuya Bukadari Dumbuya a ye hakilisigi kɛ ka ɲɛsin mun ye malidenw ma a ye kɔrɔfɔ kɛ kɔrɔfɔ mun n'a bɛ malidenw bɛɛ lajɛlen k'u hakili lasigi sunkalo o nata in na mun ye Bukadari Dumbuya DGCC ɲɛmaaba o tɛ wa a ko maliden bɛɛ lajɛlen k'i da k'i lafiya maliden bɛɛ lajɛlen k'i da k'i sunɔgɔ o sabu kɛ mun ye gɛlɛya ye sunanko gɛlɛya a ɲɛmaa ko a tɛna ye sunkalo in kɔnɔna la abada mun ye fatirikɛ ba ye n'o ye Abdramane Baba Kuyate a ko tiɲɛ don mun ye Amariko o bɛ an ka jamana kɔnɔna la yan o n'a ta bɛɛ fana k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye lakanabaliya fana ɲɔ ɲɛlen don an ka jamana o kɔnɔna la yan nka o n'a ta bɛɛ mun ye DGCC ɲɛmaaba ye n'o de Bukadari Dumbuya a kɔni bɔra mun ye ka malidenw k'u hakili lasigi sunkalo mun n'o o bɛnalen sisan ni du y'a jateminɛ k'a lajɛ sunkalo ale ye kalo ye mun ye masa Alahu Taala yɛrɛ ka kalo bangelen don wa kalo don mun ye kalo mun na a nafa ka bon kosɛbɛ sunkalo a mana se i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye dépense a bɛ caya kosɛbɛ sunkalo mana se i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye dabalofɛnw ɲɛma ko o sɔrɔli ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o sunkalo mana se i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye dutigi caman ko o bɛ jɔyɔrɔ ko o daminɛ o sabu kɛ ko dɔ bɛ fara mun ye sumanw o sɔngɔ o kan a daminɛna dɛ kosɛbɛ nka mun ye Bukadari Dumbuya ye n'ale DGCC ɲɛmaaba ye ɲɛma ale kɔni bɔra ka hakilisigi kɛ a y'a jira k'a fɔ ko stock mun bɛ suman minnu olu maralen bɛ an ka jiginɛ kɔnɔna la ɲɛma ko siga t'a la ko olu dangalen don k'a fɔ mun ye sunkalo kɔni an b'a bɛɛ lajɛlen ka lafiya o kɔnɔna la mun ye Bukadari Dumbuya a ko sunkalo ko a bɛ kɛ lafiya kɔnɔna la maa dɔ hakili la k'a fɔ ko sunkalo ko n'o sera ko dɔ bɛna fara mun ye dabalofɛnw sɔngɔ kan ɲɛma ko o tɛna ye abada ko ɲinɛ sunkalo la u y'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'a lajɛ wa gouvernement kɛlen bɛ ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bila sen kan mun ye fɛnw sɔngɔ a kana se ka yɛlɛ cogo si la mun ye sɔngɔ ninnu bɛ se ka to a nacogo kɔrɔ la cogo min na mun ye Bukadari Dumbuya a ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi hali maa minnu bɛ yen k'a fɔ k'olu yɛrɛ Amariko ta ka ni ka an ka jamana ka a sɛgɛrɛ
mamu ira fana be no le keleme ku ka frontière ninga adatugu anu chelala be na ka fo ko munye dabalo fen chama be binyama o songo ko aka no an ira fe bi ma ka teme o jamana o kan munye bukadar dumia ko munye gouvernement ye fo ka ta fra munye président de la transition ga no be ashim ko ta ko fo ko bi ka wuli ka job bela de ne place yenga wala sa munye sungalo abseka ka lafia o kon la tugumna munye bukadar dumia albi ayira ka fo ko munye ma chama mi ka fo ko munye ko ambarko ko de kara so bi ninga na ni fen chama songo yelele akoko awtede ko munye coronavirus no be jine bana jugu ban ko fo ko o kara so bi ninga na nyami do jien re konala ga am ba malibata ko munye coronavirus ko o yira on fenya la kana balia ko o nyonyelo no on fenya ko munye ko de kara so bi ninga na ni balodo gelali on fe jamana o konala ko ga ko gouvernement ka abe wuli ka jola mali fantan na ni bala de fe wala ko no be seka no ka tugumna munye bukadar dunya jeje se nyama ba akuku bina wuli ka joke ko munye seka sigali kala bina do suku kono fantan na ni bala de fe ko ya damina ka banko ko no na ka fo ko munye mamu ngo songa ko o yirando eta be gouvernement ta sanfe nyama kin ina titala ngale wiro wore ina titanya fo munye kiri buna kun kenega munye jeje se nyama ba be bukadar dunya akoni ngo ko nala sonoma mali de bala de ki daki yakilla tige ko munye sungale nyama ka bina ke lafia kono la ma akilla ka fo ko munye fa munum be ku songa ko abina yele o tina ya kono la bana na fon flani anya sebe ka bo azala express ale kono la abdrawani baba kuyate nyama ale sebani ngala ibunya obala ndo abdrawani baba bi foka wali mando ka ni chesiri ali bi radio nura fm limano ayo sogolin to ala ala sonama aten nimisa ndo malien de minum be no be brazil no be ka anname nyira to amambula ndo e mamadou wi mbu be foka wali mando ko ni chesiri fo ya fo brazil irlande minye irlande touré anaka jama minum be no fana be annamela ambu fo wali mando Suisse Suède malien be ni fam befe ay kadu be nura fm la me anga fuli ani tonno be ka nyeshuma min mana mi makuma be fo do hali Mozambique Maroc Égypte be Algérie abe ala fuli bawye bal de be fa pe ndo Jean-Jacques be foka wali mando Jean-Jacques fasiri de bambulu ko abota azale express ndo anga ta politique bunanguka ndo ko ingelale du de minye awaikado isa kaujum ndo minye ACRT ayere ka parti glani alaba kikado bisongo agwen ka bu kono de akoni ngo yin fenye femine akolaba abiyi ka ke kololoy ndo wuli lembe ninje no fe no be isa kaujum ko fo akikado ka fo isa kaujum akatabulo min vlene anaka wulika jom min vlene alaba binyini ka ke abulo ningu ya doy ACRT faso ka wele ko ni binyini ka isa kaujum ka joshi père fondateur ka simboni ngula ka kaujum bonna ndoko président ko to la de parti fona be sigini sharia dawdi ni président ya soso kangari bidaye ne la borosa ma limane la saw imam me akuma bichade abuna ma limane ya kaujuma aneko ni ya me ne aye odo mi fin ubeka shudo yoro nyaye le la bola limane saw jere la ayre hine anyina yimne nguluni inde buyanaka wallahi farito ni fi hali kuma ka gelama kanyira ni mbeta kala ukondan ne makadi de la hawla here kadi daga bona veutu wuro are ka fugula do yere be ko bo akule mabdu okera ya fogi isa kaujum wallahi ati emblende kana to informa ayne yoto voilà otoi obla la peu ati voilà il faut laisser là ay pergal fere damne di adam neke adam ne mais est-ce que a marché pergal ya atika marché saw c'est le wakati wala ça net marché ala atika marché ala kanisa babe no mi awekado ako le monde se fondre ni be ka shuru alaba binyini ka bini jenga na be awekado isa ka ujo na bu ko fo ako conseil national de la transition mi ni CNT uya gwen ka bo ula ayete melike ko fe mi ni awekado ka subumba isa ka ujum ka ye doke amidon mi ko bi ka to nyere no ya ka parti ndo awekado ko lu de ko ni kembe ka wuli ka joke ninje no fe alaba ubina gwe
ka bo parti ngono pew akosabu niye jetemineke na funi ya jira ka fo minye Isaka Ujum ka geni jakulu tondiu ubeka fenja monfo sabu ya jira ka fo uluka president ikado ka fo abeka tabulo minunge ani parti yera kunglina yeminu cheka ja ikujika jala ani baji akode sira tigela ulukuna fundi sira fe ka yera ka fo Isaka Ujum ni wati laba nungo nana abeka bwali minunge awikado ACRT o kasiki be akuna ka ke onyama bai abeka bwali minunge abeka transition abeka gushili minunge ikado ka fo ko yefenyi femino ni sababati be abenente bi abenente shini akodoni mina ACRT awikado abena sigi asigira ni sigi kan dodi bengando de be ma chama nyonzoro ACRT kono o bengande konnala wa 7 minun vana be o 7 nunu abed donedo ACRT ka objectif no la nyini o wore te koy transition ka le sulu na do ka transition ko o deme o ya jira ka fo réunion extraordinaire o do ko ni awikado o keneka mamburu minun be ulu ya nyini Isaka Ujum fe Isaka Ujum ACRT sigira ambedo na kono ambede ACRT mai kunglena ni hakina mimbe no keraso be kando ACRT kono ebe ka waliya minunge anebe ka tabulo minunge olu ko dunu oni ACRT tabulo tiklede itenye foli kanye ali ni nyamai nyama awikado ti sharia savede sharia parti sigira sharia deundi ba kono wa ambitemeni usiraudi Isaka Ujum ayajira ka fo minya awikado ka fo ko ka continue ka tarancho ko o souteni blewa ay ko ni kuma ka jawo sabu Isaka Ujum ye akatondi o hakila jigi akuni ya jetemine nunu ye minda leka ye minga ya la yo mundaka yala foka take bushibe atakuma mama akoko mana sa mingo ni dara leka ni mingera lila endo ko kuma ko ni tala ble ko ka leka tradition ko suladu ako awikado luko ni bulo ni changement beke parti nabe awikado ala kunglena no objectif no bi yelma parti ka nga flimbulo ci ka da kulun ci de yelsa yelma libi se ka do awikado kula o dun tesina mimbe sena bi o Isaka Ujum ika tu ka kleka nemu yelma ka fo chu ka fo cha anti jena bi anti jena shini afora de ko ka transition ka suladu nu yi da ke kandige nu ye fem min dai ka e se ka bo parti la nga parti ka objectif na kunglena o ko ni o donné do mana bi do min ko be ku ya awikado anyini vote ka ke min bi se ka to Isaka Ujum ko yimbi se ka nye soro chugomi vote kele ikado jama famba ulu tara fando inve Isaka Ujum na ka madama dama ulu toro kele na o kuma na ka fo Isaka Ujum ka gbe ka bo ayre ka parti kele ACRT ndo ako to manjamblinde ato manjande ningo nyegela baide ne Isaka Ujum tatkoy ako Isaka Ujum 4e vice-président ka bola ka ishuru ka jigi ka so boko ke to bela kana awikado ka parti yere ka ige ka bola yere ka parti krele ando ko cher langa na nyogon nege ako ni ka bako daide ako sabu wati tabeno na Isaka Ujum yere ya ko dum bugi aburangama okela ngambi do ni mena ko bi ndo ayiko do burange inde makinye shin transition nyama o demelima ka bo de deme kaso ni gweni ni fengele na daga sokole tulu be ka shuru ka bo tulu yere bi ni ka ba tulu banaw ka Ujum tatofle bebe fiye agelara de ne ka Ujum tatkoy ne ayo do ne amangene de ya bu e berte bledi amine berte o abora berla ber bana pe nono te mi choti ke imblia nono te mi blin Misi sana misi ko bana pe subhanallah nono te mi la hawla ngodo nono kena te so bli nono kena te so Allah desani nono kena ko no bana pe adnaga misi muso masi nono soro yo note kana dama de muto ko litri kile dama nyedo kana dama note ma gawso alebe nono misa awale be nono mi ale tumba ka dura FM na abaka batima unturi aka kuma manja abaka nono mi abaka nono so ke point fo ala kan ni sabo dunde wele duna ala kan nyaka dama ningo ni kera dolo ni kujanko isa virpi ngo telera la hula politique mayne ndo nyode fi ko do kawsa do ko wallahi ikam mugani min bibulo atibulo o mine ika barka dula ala yara bi barka dula ibulo ne ka bakelen uye katu wallahi ho ni ku bi nyebo fe ba soro nga herla manti bulu ala kan ni sababe bismillah ngata ala kan nyaka dama amin ya rabbi nyama lere perde be mbolo do me boni aye afono no kere feri law yo kanyama abana nana kene nana kene feri law wala ay nyama de ay nyama
abana alaka nona kana tesoro bismillah anga fugula mbwana kuma angata anya tala kalamena fe ako gelale no de ko gelera ay nyama nyama meta munye commune irla de pelengana be mi pelengana ale de segu fe wa segu okay pelengana le be segu fe bismillah nyama munye commune irla de pelengana ibe na ka fako soani munye kuleka abeso ngabo munye meri ko na la de ko sabuga munye verificateur général nyama uyo wulika joke ka sega sigalke munye commune irla de pelengana on konala una na ka fako munye musaka mumbe no o maja yele ndoe nyama ka bitu jo munye sefa war million duru ani wa keme ani wa biduru ana akunganfe commune fitini makele million duru bismillah ala kana me bachaya Patrick Baga fola ako munye verificateur général ibe na ka fa ko munye commune ira de pelengana nyama uchuna inde uyo wuli ka joka 2012 na 2019 na bla 2020 ula para mununo oli bolda la pelengana meri konna la garanga ne na munye projet mumbe nanka mako pedrasi ale ne munye verificateur u bolno bla sebena je ka kleta anenani samba fla ane samuga sabuga munye pedrasi ale projet munabe demata ninga commune ku usegere una naye ka fa ku ko musaka abika tasira mon fe ko sira jelentere urani be mu verificateur général nu benakanga verificateur général aka kusoni kaso bela jelenche ama kati damu commune irla de pelangana okonala sega sega lu kera ulika jo kera mu verificateur général anana rapport boga binte chaw ayira ka fa ku mu commune irla de pelangana duli mu ngare maje mam kelendoi maje mun kelendoi ka betu jo mu sefa 1 million duru anwa keme anwa biduru ana akunganfen mu verificateur général ay waru nunun ka afese fese koy akoy be na ka foko al yoro do be ko dugu ko do dida mu me conseil do ma ta fara mu secrétaire général commune secrétaire général ma ko dugu ko do dido uluma nyama ko ashini sada mata ngo fe ko mu duni nyire nyama ko akelenu verificateur général ko ntara aka rapport ninga ta boka binti chaw wallahi mu tribunal mbe nanga mako tribunal de la grande instance commune 3 munye yera mumbe no olu charge no pôle économique et financier la verificateur général atra dossier kata aduma dafa 1 million duru ana akunganfen o muna tumna no commune ila de pelengana ola o muye feranda balka ke muye pedrasi mau ko projet na flo wadi dira ko kata sira mun fe na manya ka foko wadi ka amato o sira fe da ko muye commune ila de pelengana ameru ku ba feranda balka munye mau ko wadi besiga suguma tukumna na foni flani anya sama ka bo le repère ale konala ma me sama ngala o fatri la jakuli marma ga nyama ibunya obala ndo min ye warala sulu ale be warala di nako abo dike sikatala andigla kata poivron nyina fi akuma afura ko poivron da geleraw tita chifa poivron nyima da gelera ko poivron din shigi ko ye kemei tika chifa nyama tika chifa anje ga sama wole transformer de tomate de lokot ame ayam la poivron transformer en lokot dra bana la hawla mali eskay ko poivron ay sunu ngura la sanitaire ta tourner soroi wallahi nene ala nakirache ne mo muso ala ka hina la te poivron don aya ka bolo ke fois saya sankeme ani ko ala te poivron don abada poivron ka gele ala nete nyo gele la molo gele la suguro gele la fo mi ko poivron ala ta duere na la che kana poivron ala akana gafu jama poivron kana ke kana la da toy abala no de bin fanga sa poivron ne ala che ne mum zoti poivron don wallahi de ala ni tra sugura la sebeta to ne ba ba ka bolo ke amasa de ara de la sisa wula ne muso yi masara raje wa ne majigala koyi ara si bachi mi ya wele yere do nyama ta poivron bo céleri ko céleri mamuna tu nana o do ati céleri ata donne céleri la hawla maliko bidani yoro indima poivron ni céleri kwaroti peut-être on devine wa la hawla ed muso ngone ka boy ne ko ni din laje ka sigile nyene da bari banaw nyama ne muso ti poivron do nyama mena mu fiena poivron kala la farala afa mango ne re ka le poivron bo ni vitamine de bala ayata ay poivron du ata du ne ta do ay ne ta du yere ne ta du fami ni gafu jama re ya la dila mebi poivron pousse ka boy c'est nga sala di bulu soro tunu bala kwa bala ka ba abana iba manzi ameteme la hawla ala nakira mali jamali en jugora fuka seni mena mo fie wa kuma yere tikje
ko chere te fem da man no ko mali kono bi ka poivron c'est le do ay ka legumu nubo awo na ko kono fem embargo takan ay fuy putre wallahi itigal mobilité kana wara lawbe kana safo abonné ndi mobile ko furu facile ni poivron ni fena ka tatu ko mi gadi wallahi ana tabatiw ha ni ko iti feka sege feka here be soro bita dro wodi dala ni nyanga poivron sa hal ni nya san duru muga shegi muga ni tara ferima kelem dorme ma ali woni nda titi ay ni nya ferima kelem dorme flat ni tara sa je don buru oui aka no goro mitida ameta la haula ala wala to ko de bada kuy awa nyema ala ko ngon bla ni yayi ba fi ya misri klida wallahi ni yayi ba fi ya misri klida haram na ka ba ko yaro na mo esge ni namu jamana kile ngono c'est terrible quoi hein ngaya ni gajigi bioro la bejigi talo non vraiment c'est terrible ma benu poivron nyema ni ye mangame kele la farla ni ya mangame fe bela la graje de mom zote poivron do wallahi bilay bloguti atado poivron mi ante pas sama poivron do c'est pas possible poivron c'est le oui to dama ka dubuni tado ama ko sungolo la ko maloni nyoni fen ko chama mina no ya abe o de ka gelama abana no malo sigaro o ko no ya ko kana yele dro na fo baba dama o lo membe faransi no lo buka poivron do ka dun baba ta fe aba fe poivron ta fe u ka dun kama ko tewa no ko do yere ko ni kera yele ko de kama ko tewa ni ala che on zo ri ka yele fo hir te kama ko koiwa ko poivron la hawla poivron celery poivron de celery de ye ko ala ka nyaka ala ka clean et puis pour informer les gens ka fo ko da gelera kele tew ay poivron fleni a songo betan mais ni ajimi ko abejigi kan be songo maîtriser abigela de nyima tiara te ko mum non mo tiara tala de wiya de du ni nyere to de ne reta to kala ne to nyini ka doere ni ne chef flo ka ni yu abana devne akanya angata bon a chef de famille ne ba a wele quoi vraiment chef de famille abe aya fo muso ku kana poivron ka ko na bli ay poivron toy na ko sen no yere ka poivron c'est toy awa aya beke tomate on transformer de tomate en logoti abana na be marché aka marché ne sulu yere wele warala sulu wele na ko lai ngo poivron ko ni poivron gelera ka chugo kelera chugo lu fi la fati suru yere sabatan abana wana suru ba gelera yere ko biya ulu yere bi ni ko yere ni tellement ka poivron to ni mi abe chuba ni celery ni traité a ulu traité udio ma sika wuli wati yere la fo traité ngone ala bibi ni ala bibi wallahi malu la bi fende ibla sira de kasira mi yere ça di yere black ibe traité ka tatoro c'est pas la peine ala hakli manduma Allah kibaru mi il se ga deme ni ko malo gelera ambi deme ni ko sukoro gelera ambi deme ni ko nono muguti soro ambi deme billahi hanga waru be tanuna ni ko tulu gelera mais pauvre ambi deme poivron agla bala akai récitation on son poivron ako gara yele ko diu ndo aba wati de sira ga minya o kado yana nga tambe ni tatilela adama tungara aledi kumambe so kono na namba fara da kuru nyekilinga afo ashimina ka mawyi mingo ni be nambe wuli ka joke ka nyilufe ko ande me uti dore anyere bela jile dana ta kadanga chekili minga nangwa kata o kado akla no ka decision de selembe ka sinye wi ashimi bla flilade akera chugo mi ako nyafanye mimbe se ka to anga chede autorité de la communication abise ka ta joro la chugo mi sabu awonde votirai anjera na ya kata anorobla e kadu ko fereke ate kata anorobla chugumi basirigi turi minye awaikado aki ko ingera chugumi ako awaikado ni mami sira ka bo ka jira dama femi be no be ka noro alela no yengaloyi ko chiena fe ko lu bange ko aki kaliki shie